Bismillahi an ka kɛnɛya kɛnɛ kan kibaruya min b'an bolo an ka kɛnɛya kunnafoni kan o de ka fɔ banakisɛ kura dɔ bɛ diɲɛ san 14 bɛɛ lajɛlen na ni ale tɔgɔ ye variole du singe ale ye bana ye ni bana min bɛ yen nɔ ni a minɛcogo ka jugu adamaden ma o de hukumu na an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw kɔni ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn kɔnɔna la u bɛ ka ɲɛfɔli kɛ bana in kan ani u bɛ ka laɲini an ka kɛnɛya so tigilamɔgɔw fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa bana in kana se an fɛ yan nɔ. Ayiwa kibaruya min sera ma kuɲa la wula yɛrɛ k'a fɔ ko mɛkalo tile 23 kɔnɔna la ko Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na direction générale de la santé ale kɔni ye bataki dɔ sɛbɛn k'a ci an ka directeur régional de la santé maaw bɛɛ lajɛlen ma ka yira k'a fɔ ko banakisɛ kura kɔni bɛ diɲɛ na ni ale yɛrɛ tɔgɔ variole du singe ni ale ye bana ye ko a bɛ nanzaraw de fɛ an bɛ wagati min na ko bi ayiwa ko nin ye banakisɛ ye ale kɔni a ka jugu kosɛbɛ wa seulement farigan caman kɔni b'a la an bɛ wagati min na bi ko a bɛ dugu min na a bɛ dugu 15 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ min ni Afrique yɛrɛ kɔni tɛ kelen ye ayiwa ni maa kofɔlen kɔni ka sɛbɛn kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko a b'a laɲini min ye Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen ye ko bɛɛ lajɛlen ka wuli ka ni ladilikan ninnu lamɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw min ye an ka jamana kɔni ni jamana wɛrɛw furancɛ la ko ka wuli ka fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan walasa banakisɛ in kana don an fɛ yen nɔ sabula ko banakisɛ in n'an y'a ta k'a lajɛ ko a bɛ Allemagne a bɛ Faransi a bɛ États-Unis min yɛrɛ ye Faransi yɔrɔ dɔ ye ni a bɛ fɔ o ma Île de France ko a yera kamalen dɔ la ko ale yɛrɛ si bɛ taa san 20 ale ni 9 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔnɔna wa ko a yera la k'a sɔrɔ nin tɛ maa ye maa min ye taamala ye ko ale yɛrɛ bɔlen tɛ taamala fɛ ko ale ye maa ye maa min sigilen bɛ yɔrɔ kelen ko bana in yera la o de hukumu na ale kɔni bɛ ka wuli ko ka fɛɛrɛ kuraw kɛ walasa bana in kana se an fɛ yen nɔ sabula bana in ale kɔni sɔrɔcogo ka ca ko bana in kɔni taamasiyɛn fɔlɔ ye min ye ko de ye k'a fɔ a bɛ farigan bila mɔgɔ la kunkolodimi gɛlɛnw ani i fariw bɛ funufunu ani kɔdimi misɛnninw ani min yɛrɛ ye kolotuguda dimiw ye k'olu bɛɛ lajɛlen a b'o kɛ mɔgɔ la ani n'o tɛmɛnen ka bɔ yen fana ko a bɛ mɔgɔ fari bɛ kɛ kisɛkisɛninw ye wa kisɛkisɛ kumabaw ko tuma dɔ la yɛrɛ a tɛ dɔn i bɛ tile 5 bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni kɛ ka bana in to i la k'a sɔrɔ a tɛ dɔn wa ko ni bana in y'i minɛ a caman na ko kisɛkisɛ ninnu bɛ nɔgɔya yɛrɛ ma nka ko a bɛ tile 14 kɛ tuma dɔ la walima tile 21 i bɛ dalen don bana in farigan na ayiwa ko bana in bɛ se ka yɛlɛma cogoya min na o de ye k'a fɔ an ka ninakili siraw fɛ i n'a fɔ nun ale ni ɲa kɔni fɛ bana in bɛ yɛlɛma o fɛ ani walima ni i magara banabagatɔ dɔ la ayiwa ko tamasiraw kɔni tun y'a yira fɔlɔ la ko bana in kɔni tɛ sɔrɔ cɛnimusoya fɛ ko nka an bɛ wagati min na ko bi bana in bɛ se ka sɔrɔ cɛnimusoya kɔni fɛ wa ko ni bana in minɛ fana i cɛya walima i musoya yɔrɔ ko a bɛ se ka jouer o bɛɛ lajɛlen kan o de hukumu na ni maa kofɔlen kɔni ye sɛbɛn bɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i kɔlɔsi kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka pankuru jigiyɔrɔ la ani an ka taamasiraw fɛ ko ka sécurité kɔni bonya ye kosɛbɛ walasa bana in kana don an fɛ yan nɔ ayiwa k'an bɛ wagati min na ko bi ko fura jɔnjɔn kɔni tɛ ni banakisɛ in na nka ko bana kunbɛnlan kɔni b'a la ni an b'a fɔ nanzarakan na vaccin caman kɔni b'a la ko n'an y'a ta k'a lajɛ 100 sara la 85 kɔni na ko ni vaccination kɔni kɛra i la ko bɛna dɔ bɔ bana in baga kɔni na o mataraba ayiwa an balimaw ni kibaruya kɔni tun b'an bolo ka da o tulo kan an ka kɛnɛya kɔni kunnafoni kan an bɛ Ala deli Ala k'an kisi ni bana